Ma du'a iza wallaw mudbirina. Aw min ye awa tulo geren fana, ni a y'a ko di e ma, a taara, e tɛ se ka kuma fɔ n'a b'o mɛn. Wa ma anta bihadil umi an dalalatihim. Awa fiɲɛtɔ fana, n'a filila, e tɛ se ka kanda ka bɔ a ka fili la dɛ. In tusmiu illa man yuminu bi ayatina fahum muslimun. E tɛ se ka mɔgɔ si lamɛnni kuma la, kuma min b'a nafa, fo ni mɔgɔ minnu limanana ni Ala ka ayaw ye. Fahum muslimun, i kɛra yɛrɛ kɔlɔbagaw ye. E bɛ se ka kuma fɔ olu de ye n'u bɛ kuma min mɛn n'a b'u nafa. Nin bɛɛ ye de dususuma de ye ciden ye, k'a fɔ ale kɔni ta ye weleli de ye, mais kanda t'a bolo. Ale ta ye weleli de, Ala ta ye min ye dɔrɔn, tiɲɛ ye min ye k'o fɔ, ka mɛn mɔgɔ kan minɛ, ou bien ka mɔgɔ kanda, ou bien ka mɔgɔ nafa, o tɛ e bolo dɛ. Kandali bɛ Ala de bolo, nka kuma ka mɔgɔ nafa bɛ Ala de bolo, a tɛ e bolo. Ala filɛ k'o de yira ciden na, a filɛ k'o o de fɔ a ye: innama yastajibu laka man huwa samiun basiru. Mɔgɔ min ni a bɛ ewa mɛnni kɛ, a bɛ yeli kɛ, o de b'i jaabi dɛ. Asamu wal basaru nafi'u fil qalbi wal basirati alqadiu lillah. Asamu wal basaru, awa min ye mɛnni ani yeli, nafi'u fil qalbi, olu de bɛ dusukun fana nafa, olu de bɛ dusukun na. Al basirati wal basirati, ani dusukun yeli, alqadiu lillahi, dusukun min b'a yɛrɛ majigin Ala ye. Walima jaa anhu ala alsinati rusul alayhim salam, ani min nana dusukun in ma, min nana ma ka bɔ cidenw nɛn kan, ciden minnu ni Ala ka kisi b'u kan. Wala kuma laɲini, ciden k'a ka dawa kɛ, a bɛ tiɲɛ de k'a ka kow sinsin Ala kan. Ni Ala ma mɔgɔ min da ka latigɛ ko ciden ka kuma b'o nafa, a ka kuma tɛ se k'o nafa dɛ. Ala ma min da kama, a ma min da kanda kama, a y'a min da kafira de kama, ko a bɛ ɲɛnamaya kafiri de ka sa kafiri de, e ka kuma tɛ se k'o nafa dɛ. Mais Ala ye min da kanda kama, ni a yɛrɛ limana ni Ala ka ayaw ye, a y'a yɛrɛ kɔrɔ Ala, Ala ye, a kɛra silama ye, i ka kumaw b'olu de nafa dɛ, i ka kumaw b'olu de nafa. Wala wajulikɛla ni welelikɛla ni ɲamarikɛla ni balilikɛla bɛɛ bɛ nin cogo de la. E ta ye dɔrɔn, Ala ta ye min ye, ciden ta ye min ye, k'a fɔ ni dusukun kalasi ye, mais k'a don mɔgɔw dusukun kɔnɔ, a ka mɔgɔw nafa, o tɛ e bolo dɛ, o bɛ Ala de bolo. Ni Ala y'a latigɛ a ka mɔgɔ min k'a mɛn, a k'a nafa, o n'a mɛn, a n'o nafa. Ni Ala min ma, Ala m'a latigɛ mɔgɔ min bɛ i ka kuma lamɛn k'a mɛn n'a b'a nafa, i ka kuma tɛ se k'o nafa dɛ. Ayiwa, o dusukasi kana fana kana sɔrɔ ko parce que karisa ma ne ka kuma min na. E m'a fɔ ale kama o, e y'i ta fɔ Ala de kama, o wasara. Ni e y'i ta fɔ ni dusunkalasi min ye ka wajibi bi ka bɔ i kan na, o wasara. Min y'a minɛ, alihamudulila, o ye Ala tanu ye. A bɛ baraji min sɔrɔ n'i ye dusukun kalasira, i b'a ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ. A min m'a mɛn, a m'a nafa, e y'i ta fɔ ni dusukun kalasi bɛ, Ala bɛ e sara. Ale min m'a mɛn, junubu b'ale de ka huja jɔra, ka kuma t'a bolo lahara. Ah.